farati. E farati ko tere ya? Patron. E ma est-ce que mi kulore kan? Ne ma mai da wo. Ita meu, me na faraki ya da dumuni ngai bo me kon. Nim na ka bombulo. Inna ni sogo jugu sago mi kana dian no. Aso kana do ngadu kono de. Tanga sogo sa nyama ko rasugula kana dian no. I jole ne do a? Jolla. Jol be bulu. Kalaban chan nege tina de. Anyela jebei. Iba pa ka be sira buna ramadinye. Ka so ali jina te sira onye. Mrs. Soga basu. Ai, wulu sogo. I jole ne do a? Atatola lebe. Voilà. Merci beaucoup. Sira. Ma se fɔlɔ. An ka yɔrɔ ni yan cɛ, a bɛ carré 2 bɔ. I komi n kun taara tunga de la. Bi yɛrɛ de nana yan nɔ. Ɔ n b'a fɛ ka taa surprise de kɛ madame na. Ni ni moto taara jɔ da la sisan, n bɛ fɛ ka surprise min k'a la, a tɛ bala a la kosɛbɛ. Ɔ n bɛ fɛ de a ka content yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Walasa a ka dɔn k'a fɔ an famana. I y'a faamuya? Ok, merci vraiment. Ni ce. A ye courage ta dɛ. Kow ma nɔgɔn sisan. Voilà. Donc, i bɛ warimisɛn tɔ ta. Ok, quand même. Du courage. Merci. Ko mun kɛra sisan? Kuma de sa, i ka sɔrɔ ka taga. Mais ka taa min di? Ni ma f'i ɲɛna ko ne cɛ kan ka na nin kalo kɔnɔna la. Oh, mais e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan? Kuma kana jigin sa. Non, ne yɛrɛ ne tɛ k'i faamu sisan dɛ. Mun de bɛ cɛnimusoya kɔnɔna la ne ma mun k'e ye? I delila ka kun wa? I delila ka minɛ wa? O bɛɛ ye tiɲɛ sa. I tɛ n kun to a suma fɛnɛ kɔrɔ dɔɔnin. Mais ne t'a dɔn ne bɛna mun kɛ na, ne t'a dɔn n bɛna bɔ yan nɔ cogo min na. Kɛcogo yɛrɛ t'o la yɛrɛ. Kuma wɛrɛ fɔ mun ni nin si tɛ kelen, i tulo bɛ n na? Ne ye kɔnɔ 5 min ta e fɛ k'a bɛɛ tiɲɛ dun. O kuma ne yɛrɛ ma jɛn n'o kɔnɔ 5 tiɲɛni ye wa? O bɛɛ ye tiɲɛ sa. Kuma kana jigin dɔɔnin ba in. I bɛna ne malo ka tila k'i yɛrɛ malo wa? Ayi, malo cogo tɛ ne la o. Ka di ne bɛ yɔrɔ min na sisan, c'est comme ne ni n yɛrɛ de b'i fɛ. Taacogo foyi de tɛ ne la. Ne b'a dɔn sa k'i bɛ ne fɛ, mais a faamuya ba in, e ka jateminɛ kɛ dɔɔnin ba in. Ne y'i ka kumakan bɛɛ faamu. N b'i deli Ala kama. Cɛ in, a to yen nɔ. Ne b'i furu sunu ani farida la. E tɛ ka ne faamuyali sɔrɔ. Ne dira cɛ in ma ni jigiya de. Ka di jigiya in to yen sa, ka di. I fana i ka na mɛn sa. Ala kuma sa bilen. Ta kɔfɛ an bɛ tila ka kuma se yanni ka gardien in. Ka di. Na mɛn n b'i deli yɛrɛ de Ala kama. Ni n ka kuma faamuya. Wallahi billahi ne pɛrɛnnen don k'i furu sunu ani farida la. A ka di ne i ka cɛ in to yen nɔ. Kɔfɛ an bɛ tila ka kuma se. E yɛrɛ bɛ k'i inciter cɛ in ka ko la. Cɛ in bɛ lahalaya min na diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la e t'a dɔn. An bɛ tila ka kuma. Ka di ma e bɛ fɛ ka ne ka boloden kɔni taamasiyɛn de la. Ayi o tɛ sa. Ka di. Bébé, je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Ablaye kuna mena ya mea.
chérie. Kadi. A kun kɛra fama yɛrɛ. Wallahi hɛrɛ b'i bolo. A kɛra fama ye yɛrɛ de. Fo k'i bonya. Kadi. Chérie, mira. Mira. Kadi. Ha? Isi. Se ka wuli. Kadi. Ha? Cɛ n'i dogo i furumuso la a b'i ko i dogo i yɛrɛ la. O ye tiɲɛ. Bana min filɛ nin ne la bi nin kelen de kɛra sababu ye ni ne ka baara ma se ka laban tubabu dugu la. Ne ni tubabu minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kabi bana in daminɛ ne la u y'u se bɛɛ lajɛlen kɛ nka a ma se ka kɔ tigɛ. Ne yɛrɛ bɛ na yan nɔ don min na mɔgɔw de ye n dɛmɛ walasa n bɛ se ka yan sɔrɔ cogo min. Nka ne tun b'a fɛ k'i ɲininka ka ne to tunga la n tun bɛ nafolo minnu ci ma n'o y'a sɔrɔ ni dɔ maralen b'i bolo walasa an ka segin farafin fura kɛ sinon ne bolo bana pewu. Wari bana pewu. Juru min bɛ ne Kadi kan na bi walisa ne ka juru bɛɛ ma ban sara la. Wari bana. Ɲɛma farati wele ka di yan. Farati, e ka lɛ i bɛ lagalakatɔ e bɛ ka boli ne ɲɛ mun na? O bɛ patɔrɔn bɛ k'i wele. Patron. Apa pisa kɔni? N bɛ Ala tanu. K'e bɛ ka ne wele? Farati, Non. e ka kalo joli de bɛ ne la? Kalo 6. An b'a kalo 6nan de kɔnɔ nin. Ayiwa o tɛ baasi ye. I komi n na waati ma dogo i yɛrɛ la ani fɛn minnu donna ɲɔgɔn na i yɛrɛ bɔra o caman kalama.
i b'i muɲu ni tile 2 in tɛmɛna n b'i ka wari d'i ma. basi foyi t'a la patron n dalen don i la. I wele k'u kun y'o de. ala k'a nɔgɔya n bɛna da la fɔlɔ. Basi t'i la kɔnɔ. A ka ɲi. A taa teliya ka dumuni ma kɔngɔ bɛ na dɛ. Basi t'a la. I bɛ tila k'a fɔ n terikɛ ye ko n nana. Awɔ. Ndoni, akanya manga. N patron kɛ. N'a fɔra ne nisɔndiyalen don. N ko n'ale nana ne ka wariw bɛna sara. Hali kɔsa in na an ka mɔgɔ ye ne wele. Ko ne ka wari ci ka taa. Ne ko n k'u k'a to yen n ko patron bɛna nin kalo in na. N'o nana n'a ye ne ka wari sara, ne bɛna wari ci u ma. Bi o de filɛ k'a fɔ ne ɲɛna ko nin waati in ma nɔgɔ ale ma. Ko ne ka n patienter fɔlɔ. Safi iyo Ndoni ala hinɛ la fɔlɔ. Ala ikanda. Ndoni he. Ya. Ne lumu ke ya. Ha? Bonda mi ga. Akacha bonda bi saba ni woro de de. Homo chei. Oh, momi ka ni la wuri jete ka duma. Che, bi mai ta hinana sa. Bimaita makarila. Ile podro he. Uri ya bulu. To. Uri ya bulu. Ata beri ida uri le sarafi. Kendo ni sabali sa ke ifara sa. Mais ni wari b'a bolo. N'a ma di ne ma e bɛ fɛ ne k'a kɛ cogo di? Ke jogo sa. Oh, mana ka fɔ dabila. Ni et puis ni lahira de ko ha. Ni ki bila sira ɲuman de kan. Voilà. Ne bɛ baara na biya ɲina san 30 ko. San 30 ko. Gardien ya auto yi. Patron wuri ya bulu, karabanti de fiu. Ile yɛrɛ momi ya muso bulu, muso ni te mo ɲuman yɛrɛ de fiu. Mo ɲuman de. Mo ɲuman. Aw kɔni bɛ yan nɔ cɛ de kama, sinon muso in ka côté kɔni. Kɛ bonda la sa kɛ. I kelen ko misi, bi kan de ye fiu. Patron muso ni ye te a ye dumuni de ma. I tɛ dumuni kɛ la, i tɛ condition ɲuman na. Et puis encore, ka i la wuri bloqué. Ile yɛrɛ k'i jɔ kɔ, patron bɛna fɔ n ye ko wuri t'a bolo la, k'a fɛ nin, wuri t'a bolo a sale. Wuri t'a bolo a ye bali ka dumuni kɛ. Mobili t'a bolo. Kɛ n ye min fɔ la ye. An fɔ wuri t'a bolo. Fɛn suɲɛta foyi t'a i bara ye. Kiri bɛ t'i ka suɲɛni kɛ yan? Ça fait non, il a ko i yɛrɛ bolo. Ne ka sira de yir'i la, si ma yir'i la. N y'a faamuya sa. Foyi suɲɛta t'a i bara. Mobili kelen a n'a ka moto kɔrɔ sinon foyi de tɛ cɛ bolo du kɔnɔ. Voilà. Toi tu es bête. Wallahi. Non i kunkolo man ɲi. I y'a mobili min na kɛ i bara mobili sen bɔ k'o feere wallahi i di wari caman sɔrɔ o la. Mobili karaki min y'a bolo i kɛ
ni muti ke ya me ka si to na mi na ma so ko ya kari ka wa feri iri la wuri ta ka su ma soro no mi jere ya ta mi ta nya feri kiribiti ne be ka mun fɛ e tɛ k'a faamu o kuma e bɛna dɔ fara ne ka problème de kan o kɛlen ka ne minɛ suɲɛni na an ka mɔgɔ ti yan o tɛ si kaso ye bon d'accord bon ça fait ne y'a fɛ k'i bɔ sugunɛ na ɲamɔden i wali ka k'i yɛrɛ ta k'i bila bugoro tu tɛ wuli i bɔ mara wuli taa ele kai sa ken doni i kana i jama kura ko bila kuro mur mu ila here ko baka ili saya dira foi taro di jatu ere la fi ko bamne na fi yala obi din ni na fi Mata ka ne to kɔfɛ ne tun jɔlen don n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan e yɛrɛ ɲɛ bɛ ko bɛɛ lajɛlen na yɛlɛma caman donna ne ka ko la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛma fo Ala ka masaya fɛn kɔni tɛ ne bolo bi o de la ne tun b'a fɛ k'a f'i ɲɛna an k'i ka ekɔli jɔ barisa ne tɛna se k'a sara a sara wari tɛ ne bolo wa ne tun b'a fɛ fana i ka taga so barisa fɛn min ka di ye ne tɛna se k'o k'i ye bilen. Tonton, ni si tɛ baasi wagati min n'a tun ka di ne tun bɛ yan nɔ sisan k'a gɛlɛyara k'i bɛ ne bila an kɔ so ne bɛ to yan nɔ ne ni n ba bɛ jɛ k'i ladon ɲɔgɔn fɛ. I ni ce Ala k'a sara i ye O tɛ foyi ye. Ala k'a kɛ i taga k'i ye Amina. i welekun kun y'o de ye. Ne ye Bibi wele n ka sin kɛnɛ la ale ma ne wele fɔlɔ dɛ. E fana ka ne wele ten sa. Bébé? Oui, allô, bébé? Kañ nga bi? Wallah, ça va bien. Ñu na fi mel ni lebu yi. Non, il t'a tenu ta peau. Yoro de. Wallah. Sisan i b'a dɔn plan bɛ yan. Ah. Ne tun bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka yɔrɔ kɔrɔlennin na kɛ. Ok, il n'y a pas de souci, ça me fera plaisir, on retient trop. Yoro de. E b'a dɔn min bɛ yan? Ne yɛrɛ bolo ko nin jugusago in nana ni wari de y'a fɛ o. Nin mana ni hali dɔrɔmɛ a mana n'o ye. Non, là, c'est grave. A bɛ sɔrɔ ka nin i yɛrɛ kɛ ne da la yen nɔ k'ale ni sen dimi nana ka bɔ a ka voyage taga la. Ça m'intéresse. Allah kibaru. Naam. E ka nin ko ka ɲi tan tɔ sa. N'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ n bɛ sɔrɔ ka ci dɔ f'i ɲɛna. N bɛ nalen. Ok, bisous, bisous. Ok, bisous à toi aussi. Je t'aime, hein. Moi aussi, je t'aime. Ok, bye. Oui.
Ako baginga du ne yo gade eningele ko baginga du ne yo. Farasi, kira ni songari de. Yoro. Ejminya. Hay nama dumini ka fura. Oh, iteliare meta sugla kala nani tini na mtumini. Bashitala. Yame. Asegini nyuma. Ako kulu inga jane yo yele de eningele ko kulu inga jane yo yele. Ako baginga du ne yo. Ay, esrangu ne nyadi. Ni tanga rendez-vous do la kana. Ni ka patron che yin ngal kila. Imanye miye. Yen famwa. Oh, nyam. Ya gili to yar la da. E bo fo ngena muna. Ni akli te yin la ka teni e ka. Ato. Adabla kiribiti. Kendoni. Yora be ka nan dara yini. Kedi somasa. Ndemne sandoni. Kedi kulisi. Folteo e be ka na yele ne dadi. Kedi kulisi. Nononi alala iseni fi. Wallahi. Wallahi iseni ke moyin betala ka do bona nyal man kata. Nati ka sara ode la. Iri sara. Sara do de bulula. Ha? Ila hinan now. Mai. Ila padra muso. Ke muso sele ne te fiu. Ay fola muso suma ko muso dafa le ne te fiu. Aha. Et puis ku ira mi anko. Ay cha jo fri kwali. Kiribiti. Iga fura ta bigon. Ni la fura. Ha? Baratena ko foitena. Aha. Ay. Et puis nyami foyi ha. Min temene fola do mani. Ha? Ile bota. Patron muso ni. Ha? Ile dinama. Aha. Ile la patron kele ay kele ko iko momite chela. Ni yo mobile dai. Ita shi globu che. Itina nyega koko. Ka kwati karam faraka fili. Kana nan dado kuma na yande. Ke bonda la sa. Dado kuma Ta nganga barake ta. Ile fugari de fi. Wallahi fugari de yede fi. Wallahi. Ke ni mi yere ka ke mi ya ha. Wallahi. Ne ma yere ka ke mi fi. Wallahi. Ya, ile la patron ile ka ay ka min kila ho. Wallahi. Jon kalifete alai. Suma Allahu li kala la. Wallahi ni la patron muso. Ay ba kini ko na dolo. Wallahi mba mi le patron ko fa ka kro dala gratuitement. Hali sa fra ta bola. Ne ole kela. E ka patron ni ta so kono yana. Ay bona ama mana ko gele falaw. Ay bra ka lo nya ni kon la la fi. Kiribiti. Ne kuntara kela gardien ne se wala kilo de fayi donc o de ga bara san ay no ale ne wule ka c'est bon ne ga wartu mo bi kona bi wafla wato ne ta kalama wallahi ni ala wallahi billahi njin kale kan siyenye kan kale mbo ko wule vla sula wallahi c'est bon ni fani batte Njigi johi ni wallahi ni mata ni ala da wallahi kala nina wallahi ne tebe ni swani ijo dum ya yere wulo ti bondala pardon ni ete jomi mobili josh ni ete jomba daile donc ni wartara ni e mata ni de ata yo patron ça fait ni atala de parce que akana tumbe ni to ngene ya tala kiribiti ane mulu san ni mata ay tunna de fe wala ya baro ni ne afi ngo momodi ma problème cinéma fem ni ngalon tike depuis momodi bi takana dia bara la dom na nya fi ngo problème mandini
et puis i bɛ taga sigiɲɔgɔn minnu ka da la n y'a f'i ye n ko i ka to ka t'i da don sigiɲɔgɔn kuma na a man di n ye n ma kangari da i ye han ne tɛ taa ale de ne welela fe ale de tun bɛ yen ale de tun tɛ yen yan oui c'est vrai quoi i tulo ma jɔ tulo dɔ in fɛnɛ gɛrɛ ka na à partir d'aujourd'hui yan de i ka yɔrɔ da ye mɔbili in dan filɛ yɔrɔ min i y'a faamu wa n'i tɛmɛna yen kan i b'i yɔrɔ sɔrɔ Guinée n'ala k'i sɔn i y'a faamu n'ala sɔnna ma n ka wari di yan et puis jɔn y'a fɛ k'a bɛ tunu mɔbili kɔnɔ yan ah non ni ma bon taa à partir d'aujourd'hui ni ye fɛn o fɛn bila mɔbili kɔnɔ a bɛ to yen de i y'a mɛn n y'a mɛn hali n bɛ seli awɔ c'est bon bɔ yen e ma mɔbili min jɔsi fɔlɔ i bɛ n'o de jɔsi sisan bébé o kuma la e nana cogo di e cɛ ma bɔ e na kuma kalama o lagaligatɔ kɛ in yan a ma bɔ ne na kuma kalama n tɛmɛra ka n ka balomakɛba in de to da la yen nɔ gardien kɔnɔ n y'a f'a ɲɛna n k'i man ye min ye e yɛrɛ kun ko ne ma k'e mago bɛ ne la walayi trésor gawaye in kɛ a nana ni dɔrɔmɛ de ma na walayi ni dɔrɔmɛ kelen a n'a ma na e yɛrɛ hakilina ye jumɛn sisan a ka fortune ninnu kɛ parce que wari t'a bolo et puis a bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ a bɛ fɛ ka ninnu fɛn ninnu feere ka se k'a sen dilan ne quoi k'a sen dilan cogo di ne m'a fɔ i k'a sen tiɲɛni wa e bɛ fɛ k'a fɔ k'a paralysé la a ka jugu n'o bɛɛ ye walahi a ka jugu n'o bɛɛ de ye t'inquiète kana n'i yɛrɛ kunkolo chauffer j'ai une solution laquelle i b'a dɔn fɔlɔ an bɛ ka vie plan A la mais ni sen in na an bɛ plan B pratiquer plan B moi je pense que ne y'a ka du n'a ka mɔbili papier ta ka na n'a ye an bɛ se ka solution dɔ sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ de fɛ ne ye n ka ɲɛnɛmaya bɛɛ ta k'a lajɛ i ka di ne ka tɛmɛ sini kɛnɛ kan ok trésor n ka kuma bɛ faamu i ko k'an ka taa n'a ye sira min fɛ an bɛ taa n'o fɛ nka solution min bɛ ne bolo ne tun b'a fɛ ka a ka du bɛɛ di a kana mari a bolo fɔlɔ avant que an ka taa i ka plan B la ça aussi c'est une bonne idée an bɛ se k'a kɛ ten mais kana na ɲinɛ a la i b'i sinsin du in papier bɛ yɔrɔ min na ale mɔbili papier i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ na n'a ye bon papier ko in na trésor n tɛ se ka fɛn f'o la fɔlɔ dɛ komi a ka papier bɛɛ bɛ an denmuso in de bolo ne ye jateminɛ dɔ kɛ ko la après an bɛ bɛn ni ko tɔw ye il y a pas de problème sinon i yɛrɛ b'a dɔn i ka di ne ye cogo min na tiɲɛ yɛrɛ t'a la yɛrɛ i ka di ne ka tɛmɛ sini kɛnɛ kan walahi ne bɛ fɛ to de walahi n'i se kɛ ne ye n bɛ transformer i de fɛ n bɛ n jeli kɛ k'i arroser c'est sûr wallahi i bɛ ne faga ni jɔ ye sa oh là là ala k'i dɛmɛ ti se biwe i b'a dɔn ɲɛnɛmaya kuntala ka jan trop ala y'an da ɲɔgɔn kama de je t'aime moi aussi je t'aime kana na jɔ tant que ne bɛ yan nɔ ka ban foyi t'i la a bila i kunna dɔrɔn foyi de tɛna tɛmɛ ne ni nin cɛ ça me Foyi. fera plaisir. n yɛrɛ bɛ ka maloya ka to k'i lajɛ yɛrɛ Non, t'inquiète. J'ai ok n bɛ tila ka ko ɲuman dɔ k'i la ça me fera plaisir. Ali,
E tun tagara min? E b'o ɲininkali kɛ mun na? Ne furumuso de ye. N'i bɔra ka taga sɔrɔ min sara ne la, n'i nana a ka kan k'i ɲininka i taayɔrɔ la. E jeli sa dɛ, i tɛ jɔn ka kuma kelen f'i ɲɛna. Manamanakan nege tɛ ne la, i tulo bɛ n na. A sigicogo lajɛ bɛ. I b'a dɔn ni damadɔya bɛ ne la, i bɛ bɔ i ka tungalataga la o, ka na kɛ faden sagoya ye ne senkɔrɔ. I ye n tɔɲɔ dɛ, walahi i ye n tɔɲɔ. E cɛkɔrɔba dɔ bɛ se ka taa tunga la cogo di? Hali fɛn fitinin e mana n'o y'i fɛ. Han? Karim, ne fililen bɛ ma. Ne bɛ Karim min dɔn. Ma d'a la n'o ye e ye dɛ. Hakilina jugu minnu b'i la. Sabali. Kana na kuma kirigara dɔw fɔ ne ma. N tɛ jɛn n'a ye. I bɛ Kadi min dɔn dɛ, o Kadi de filɛ nin ye ɲɛkɔrɔ. Manamanakan fɔ nege tɛ n na dɛ. K'i fo fo ka na i cɔngɔ ne da la yan nɔ. Han? Ne. E kɛ. E. I furucɛ de don Kadi. Ne ka sira t'o la. Ne ka sira t'o la. A bɛ ne kin yɔrɔ min ne bɛ taa k'a siɲɛ yen. N kana ɲininka ko n bɔra yɔrɔ min na dɛ, i tulo bɛ n na. A sigicogo la i bɛ yen. N ye nin faamuya. Nka n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna. Buna hadamaden, n'i bɛ kuma, miiri kunun na, sani i ka miiri bi la. E miiri l'o la. Yani k'i yɛgɛrɛ ka da, e miiri l'o la. Fɛn min to a ko ninnu jo bɛ e la. U kun kan k'i sen fila in de, u kun kan k'a kari ka bɔ yen de. Wala u jo b'i la. N bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna. Mobili min bɛ da la, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, foyi tɛ ne bolo bilen. N b'a fɛ ka mobili ninnu feere walasa n ka ɲɛ. Hali k'o to ka bɔ i da. Mobili min bɛ da la o tɛ yan. Mɔgɔw y'an dɔn ni nin mobili kelen de ye. A kɛ Ala n'a kira kama i k'o mobili in to yen ten. A tɛ feere dɛ. N'o b'i kun de la k'i bɛ ka mobili in feere. N'i ye mobili in feere, Ala k'i ci. I yɛrɛ suma bɛ nun na yɛrɛ. I kora. Han? Kadi. Walahi suma bɛ nun na. A sigicogo lajɛ. Baro. Ouais. Basi t'i la. Basi foyi tɛ n na. I ka kɛnɛ. N bɛ Ala tanu. O don o, i yɛrɛ ka muso kun ye vocal ci ma. N y'a lamɛn nka n ma se k'a jaabi. N'i taara so, i ka n ka foli f'a ye. Muso ninnu ka kow bɛɛ tɛ sababa sɔrɔ. N ka cɛ mun de y'i sen sɔrɔ? Dutigi man ka kɛ sagamɔnɛ y'a ka du kɔnɔ. Cɛya ye de ka kow dɔn k'a kɔrɔ dɔn. Don min ne bɔra tunga la ka na, n ye jateminɛw caman kɛ du kɔnɔ. O de kama n ye hakilina kelen ta. N ye n yɛrɛ kɛ sendimibagatɔ ye. Nka n y'a kɛ ka da kun caman kan. A ye siran buna hadamadenw ye k'an tigɛ mɔgɔninfinya la. Sinon foyi foyi tɛ n na. N bɛ Ala tanu. Ok. N'i ko ten, mais i bɛna se ka to nin cogo la tan. Awɔ. Ni e sɔnna, kabi don min n ye nin hakilina in ta, n ma ɲɛfɔli kɛ maa si ye. N'a bɔra e la, e de bɛ se ka gindo in mara ne ye. Ni Ala sɔnna, fo ka taa se n ka don laban ma, n bɛna ko in kɛ gindo ye an ni ɲɔgɔn cɛ.
ne dalen b'i la o hali sisan ala k'an to ɲɔgɔn ye i ni ce i yɛrɛ n tun y'i bila ka tanga 10 000 € mun falen a ko kɛra cogo di a ɲɛnabɔra nka euro a da jiginna sisan a bɛ 600 de la papier filɛ nin ye nin tɛ baasi ye n yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ baara kɛ wari falen yɔrɔ la n kun ye ale wele a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ n ye i ni ce o tɛ foli ko ye n bɛ sira ɲini i bɛ taa kelen ayiwa n'i taara i bɛ retrait kɛ n ka compte la n b'a confirmer ayiwa baasi t'a la sa dɛ o bɛ diya n ye n bɛ sira di ok ala k'an to ɲɔgɔn ye amina yarabi i ka n ka foli fɔ mɔgɔ ma ni ala sɔnna a b'a mɛn ayiwa k'an mɛn dɔrɔn ok merci beaucoup a b'a ninnu la Sare, baarakɛla filɛ nin. baarakɛla wa E ɲɛ b'a la cogo di? Kadi kabi don min ne bɔra tunga la ka na ne ye kumakan jumɛn f'e ɲɛna n y'a yirila k'a fɔ n ko fɛn foyi tɛ n bolo sisan an ka gardien yɛrɛ bɛ so kɔnɔ nin nɔ ale ka kalo 6 o de kan ka sara o yɛrɛ sara cogo o jɔrɔ bɛ ne la i mana nali baarakɛla ye ka far'o kan a ma nɔgɔ nin wagati la dɛ ne kɔni tun b'a fɛ i ka baarakɛla ko in bɔ a ma Ne ya ne ti ɲa kɛ. Ne nana e de kama. Ne nana e ni lafiyali de kama. Don o don Saka ɲɛɲɛ Kadi ɲɛɲɛ. I ye n tɔɔrɔ sa. Sabali mɔgɔninfin i tɛ kɔrɔfɔ ko dɔ la nka o kɔrɔ tɛ k'i jo b'o ko la dɛ F'i yɛrɛ ye. ala ye diɲɛ don o don da i bɛ ka ko kura kɛ n b'a la ka ɲɛ ci a kan ne ko e de ye ne furu wa walima ne de ye furu I t'i jɔ ka kuma kelen f'i ye. Manamanakan fɔ nege tɛ n na dɛ. ne ba a kɛ to ta da la fɔlɔ I jɔ a tɛ taa yɔrɔ si. I bɛ yan nɔ de. Ni y'i bila baara min na i b'o baara de kɛ. I tulo bɛ n na han nin filɛ nin ye nin ye mɔgɔ gansan de ye i y'a mɛn wa n ka baara a ta au début ni y'i bila fɛn o fɛn i b'a kɛ ten. Kadija An ka tɛgɛ n ka baara kɛ. Kadi na yan Mun ne kɛra? sabali i ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ n na n b'a la k'a muɲu nka mako tɛ fugariya ye furuɲɔgɔnya gasi kama o de la n bɛ k'i ka kow kun nka n'i ma sabali nin kɔfɛ Kadi N'i ma sabali ko mun? Han? N'i ma sabali ko mun? Jugu sago cɛkɔrɔ bilalen a sigilen lajɛ fɛn kun. U kun kan k'i sen dɛ han? U kun kan k'a kari ka bɔ a la de. Mɔgɔ lankolon lajɛ bɛ yen. ala E fadenw bɛ ka fɛn ɲini ka n'a di du kɔnɔ e bɛ jugu sago diŋɛ la mɔgɔw senkɔrɔ. N tigɛlen don i la. Kadi Wari fa. kan jumɛn b'i da Wale kan foyi tɛ. i sira ka ɲa wuli i dun bɛna sunɔgɔ la bi dɛ Wale. Ne yɛrɛ tun ma nin jateminɛ o. e hakili tɛ nin na de wagati min na ne tun bɛ ka taa tunga la n ko e yɛrɛ de ye nin don ne kan na A dun bɛ n'i bolo. wa a don ni bi cɛ ne ma sɔn sɛni in ka bɔ ne kan na n ma sɛni wɛrɛ fara sɛni in kan fiyewu n bɛ ka nin dɔrɔn de don tellement i ka di n ye Walayi fa.
ne yɛrɛ kun bɛ ne ɲininka kɛ ne ka papiye dɔw kun bɛ e ka papiyew cɛla kɛ ne bɛ ka ɲini ne tɛ ka ye et puis ne tɛ papiye ninnu fɛnɛ la. awɔ a kun bɛ turuwari dɔ in kɔnɔ i komi o da karilen don n y'a bila so kɔnɔ turuwari in kɔnɔ n'i donna dɔrɔn gauche fɛ a b'o kɔnɔna la yen nɔ. ok n bɛna taa a lajɛ quoi. problème foyi t'a la. foire quoi. Chérie, chérie, Niaï. Regardez, n'a bébé volé. Jine bora bi, jine yɛrɛ de bora bi. N kɔntannen ba de don a den na lɔgɔ ta b'a cɛ. Bébé. Cɛ ne mɔgɔba de b'e la. Ala ka masa ne mɔgɔ gɛlɛnba yɛrɛ de b'i la wala c'est urgent a bɛ na l'autre a tɛ se ka fɔ téléphone na o. Ok n y'a mɛn problème t'a la. Awɔ n bɛ nalen. Nan bila nin mana kɔnɔ ayi jinɛ de bɔra anw ye jinɛ du papier. Emma ni kɔni tɛ sojɔsi jinɛ sigilen halisa. Ne kun ɲinɛna kɔ dɛ n bɛna taa sisan. Ala ma i fɛnɛ kulokun jɛlen don sa. N ka daga i ka hakili to a la n bɛ taa ci telimani dɔ la sisan ka na i y'a mɛn o don o dumuni sisira i bolo yɔrɔ bi taa kana sisi dɛ n bɛna sisan. patron yɛrɛ ka yala bɛ ka caya sisan dɛ ne yɛrɛ ma foyi faamuya. Jamana t'an ka ci la fɔlɔ. Rati. Patron. Ko bɛ cogo di? Cogo la. Baasi t'i la kɔni. A b'a kan. Sen don a ka fisa quoi. Bi ni Ala tanu yɛrɛ de kabi bi dugu jɛra n b'a la k'an senna yala dɔɔni o yɛrɛ de bɛ ka fisaya sen ma. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'a nɔgɔya. Amina. K'a ban pewu. Amina. K'i kisi a tɔɔrɔ ma. Amina. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen ma. I t'i sigi tile kɔni bɛ yen nɔ. Ayi ma sigi nka kori i sɛgɛnnen tɛ yan dɛ. Non ayi patron alhamdulilayi sɛgɛn foyi tɛ n kan yan. Ni sɛgɛn t'i kan o diyara n ye kojugu. Awɔ n bɛ fɛ ka taa n senna yala de o de la i ye n sɔrɔ yala. N ye papiye ninnu bila yen fɛ donc n y'a ɲini n y'a ye n bɛ taga a di ka na joona yanni su bɛ ko. I dun t'a to n ka t'i bila mobili la. Wala i fɛ b'a to yen ta n yɛrɛ bɛ taa ka di n ye telimantigi wele o. Ok problème t'a la. N'i taara ka di i hakili to sira la dɛ. N y'a mɛn. I yɛrɛ b'a dɔn sira man ɲi dɛ. Wala i fɛ b'a bisous kɛ dɛ. Je t'aime. Wala moi aussi. Oui i ka i to i yɛrɛ la dɛ. Problème foyi t'a la. K'an bɛ o la. Farati. Patron. Don so kɔnɔ i ka taa k'i lafiya. A ka ɲi nɔ n bɛ n sigi yan. Ayi e yɛrɛ bɔra sisan k'a fɔ ko tile ka farin nka ne b'a fɛ i ka t'i lafiya bi i y'a faamuya. Komi i ko ten n bɛ don so kɔnɔ. Ok ok. Allo? A bɔra du da fɛ sisan. Awɔ
i ka baara kɛ i kan ka mun kɛ e de b'o dɔn sisan ok k'an bɛ o la merci Tadam! Mais bébé, il est né où le même mon bébé, on a fini on met barre on sait quand même mon bébé. Ta don sa ne fini kun ya kuma fi na dron hibi na ja ba ni kwa O jume. Ita ke don Tiens bébé. Iworo naga du papier original yɛrɛ de. Non bébé waro ni jara ni turu. Yoro de. E kɔni kama wandi bi fɛn bɛ kɛ. I bɔrɔ nya ta ni filamiya. Mo papa, mo ne ka papier ndo jema tunu na nye ma ya. Asma ka a bila yɔrɔ bɛɛ fɔ ne ɲɛna ten. Mun taara bɔ a kan. I bɔrɔ nya i fu kan ja tigɛ. Non t'inquiète bébé. Mais i b'a kalama ala ka jin ka bɔ du kɔnɔ sɛnɛ la. Pas solution ine. Ni bébé kana na fɔ i bɛna muru mɛ basiw kana nin ko la sa. O basiw dɔw dɛ an bɛ muru mɛ olu kan na koyi. A bila kan. Mais e yɛrɛ hakilina ye jumɛn sisan? N'i kun y'a dan ne ma kɛ an tɛ taa n'a ko ninnu ye perese la quoi. Sinon a bɛ sɔmi quoi. I ko hakilina fɛnɛ kan. An b'a to n'a hakili jiginna ka papiyew la tuma min na n'a wulila k'a bɛ t'o ɲini kɛ o b'a sɔrɔ c'est trop tard a b'e bolo ka ban. Non i b'a dɔn bébé. O la i bɛ sɔrɔ ka don i ka sarafu ye o la. I b'a kalama dossier dɔ de bɛ n bolo bureau la mais il faut que ne k'o monter joona de quoi. A to n ka t'o ɲɛnabɔ joona quoi. I y'a faamuya? Non bébé kana ni ɲɛ kumu sa an bɛ ɲɔgɔn ye restaurant na ou bien. Ayi sa ne yɛrɛ kunkololen nana di e ma dɔrɔn an bɛna an dɔɔni jɔ an ka baro kɛ. Non t'inquiète an bɛ baro kɛ a to an bɛ ɲɔgɔn ye restaurant na su in na i y'a mɛn si tɛ ma. Ok. An b'a kɛ ten tɔ. Awɔ. Ne faga koyi. Allô, Assi? Oui, ça va. I b'a dɔn ne magoba de tun b'i la bi. Ayi, n'an ye ɲɔgɔn ye an b'o kuma kɛ. Ne tun b'a fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ C8 la. Ok, a bɛ diya n ye kojugu. Merci. Ma vie, e yɛrɛ ko ko téléphone na kuma tɛ e k'e fasa cogo bɛɛ lajɛ han nin fɛnɛ min ye tuguni mun b'e la. Asi o don aw pasilen du kɔnɔ ne ka muso min bɛ du kɔnɔna la yen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a b'a la ka ko bɛɛ lajɛlen nege bɔ ne la ne tun y'aw bila ka n ka du papiye kopi min kɛ a nana ne ɲininka k'ale bɛ k'a ka papiye dɔ ɲini ne ko a ma n k'a ka taa turuwari kɔnɔ a ka taa papiye ninnu lajɛ aw ye kopi min kɛ dɛ a tun b'a fɛ ka ne ka du papiye de ta nka ala y'a kɛ a taara bɛn ni kopi de o de ye ne yɛrɛ sutura. E muso in yɛrɛ o dun na ne taara a lajɛ ne yɛrɛ y'a dɔn vraiment ça va pas ne yɛrɛ tora fɛn o fɛn de b'ale kunkolo la a bɛ mun kelen de fɛ a bɛ mun kelen de kɔ e bolo de. I b'a dɔn Asi ne tun ye plan A de bɔ n'a ye nka plan B bɔli la fo ni e yɛrɛ farala ne kan ka ne dɛmɛ o la. E b'a dɔn cɔ ne ko fɛn o fɛn ne ko mais avant plan B e ni ne yɛrɛ ka ko bɛ cogo di.
I bɔra an tɛna se ka to tantɔ. n'o de ɲɛf'i ɲɛna e ka di ne ye toro nka wagati laban in na ko minnu bɛ n ka du kɔnɔ n b'a fɛ ka o de sigi sen kelen kan Ok. sinon ne b'i fɛ kojugu. Ok, problème t'a la. Ne fa yɛrɛ ka kan ka na nin kalo in de 28 i b'a kalama. Ah ok ne yɛrɛ kun kan ka taa nin mois in na mais n taara n ka date renouveler Ah, d'accord. walasa n ka se ka e ni ne ka ko sigi sen kelen kan. O bɛ sɔn ka diya ne ye. Kuma foyi tɛ n na i kan ka mun yɛrɛ fɔ ne ye. Bon fo n'a kɛra dɔrɔn asi hali sisan n b'a fɛ ka n ka dusukasiw de ban. I kɛ pewu. Sur ce point, tu peux compter sur moi. Ne ko min o de bɛ kɛ. Je t'aime. Je t'aime aussi. Asi e ka nin nɛgɛ ban nin fana lajɛ. O kuma Kadi bɛ mun de kɔ de? Kadi bɛ mun de kɔ e bolo? A b'a fɛ de a ɲɛnɛma ka taga don alijinɛ la hali ni ye Kadi don alijinɛ la a bɛ bɔ ka jahanama sɛgɛrɛ. Sisan ni ne y'aw ka nin ko in bɛɛ lajɛlen faamu Kadi bɛ fɛ k'e de écarter ka bɔ yen nɔ ka du in ta ani cɛ in fila dɔrɔn. Ne yɛrɛ dabali banna. A bɛ ka ne tromper ni nin malankolon de. Vraiment c'est dépassant. I nana n ka wele jaabi a diyara n ye kojugu. Ne kɔni b'a dɔn cɔ ne bɛ yan e kama ne ko mun lamɛn n'i mago bɛ fɛn o fɛn la tu m'appelles. Ok Asi je t'aime. Je t'aime aussi. An tɛ taa. Ok. I b'a dɔn Kadi b'i su i ko fɛn wɛrɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛ ɲuman kɛ. An tile. Kadi. Eh, chérie. Oui. E nana de. Nin ne yɛrɛ natɔ ye sisan. Tiɲɛna. A b'i ko i sɛgɛnnen don dɛ. Walayi tɔ foyi tɛ n yɛrɛ la sisan. I bɔra i ka ci in na a mɛnna. A mɛnna. La a mɛnna. Ah ok. N tɛ dumuni di ma. Non a ka ɲi fɔlɔ. Ne yɛrɛ kun taara n senna yala dɔɔni. N ye ci dɔw ɲɛnabɔ n sen fɛ. Kadi. Ne tun b'a fɛ k'i ɲininka o. O don i kɛtɔ k'i ka papiye labɔ turuwari kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ n'i ma n ka papiye dɔw ye. Barisa a papiye ninnu ɲɛma tunnen bɛ n na de. Ne ma papiye foyi ye. E ma papiye modèle jumɛn don? Ayi non o si magoba tɛ papiye in na ten. Mais n tun bɛ k'i ɲininka dɔrɔn de. I t'a to n k'u wele a ka na n'a ye pour que an k'a lajɛ. Ayi non a ka ɲi c'est bon. Papiye in yera o a ma ye o a nafa ka dɔgɔ ne bolo quoi. N'i ko ten. I b'a dɔn ne tun y'a f'i ɲɛna n k'an ka fɛɛrɛ kɛ mobili min bɛ so kɔnɔ yan an ka mobili in feere nka i banna ni mobili in dun ma feere cogoya foyi tɛ ne bolo sisan n bɛ ɲini ka wuluko sara la bilahi. E dun bɛ ka ne layɛ tan cogo di mun de kɛra? Jugu sago sigilen lajɛ k'an ka mobili in feere. E ya fɛn min b'a y'i ɲɛ la yan nɔ walayi ko mɛntan tɛ yɛrɛ. Kadi a ko ma se nin bɛɛ ma sa n'i ko cogo min ne b'i lamɛn problème foyi t'a la mobili in tɛ feere bilen e dimina de yan. Ayisa e bɛ ko dɔ kɛ e bɛ mɔgɔ dimina ko dɔ de kɛ ne t'olu ko nasɔgɔ ninnu kɛ. Kana n'i yɛrɛ dimi sa ne de m'a f'i ye n k'a tɛ feere bilen yan. I fari faga sa i y'a mɛn.
Ne tanda. Nin ye dumuni bɛɛ y'a ka di. Wallahi ka di i ta. I tɛ ko dɔn nka i bɛna ko dɔn san de. I komi ne de b'a la ka kow nɔgɔya i bolo. I b'o k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye. A b'i ɲɛ yen nɔ. Somɔgɔw. Ne ko i ka patron bɔra dɛ. Non ayi a bɛ kɔnɔna na. Est ce que i b'a kalama depuis don min na n'anw bɔra yan ne ma se ka ɲininka i ka di ne ye sa. Ko mun? K'i ka di n ye. Ne ba a kɛ ala yɛrɛ de kama ne ka problème ka ca ne yɛrɛ ma sisan kana na n ka baara tiɲɛ n bolo sa o don k'an kɔrɔ yan nɔ aw de ma bɔ yan. He ala o tɛ sa bɛɛ n'i kanubaga de don. Ne ko ne yɛrɛ bɛ ɲininka e ka patron bɛ bɔ don jumɛn ani don jumɛn. A ka teli ka bɔ sibiri ani alamisa donya ninnu de fɛ. Temps jumɛn la. Temps o mun. He ala sa wagati jumɛn la sa. Bon a ka teli ka bɔ 14 heures waati ani lazara waati ninnu. Est ce que a ka sufɛ bɔli ka ca. Ayi a ka sufɛ bɔli man ca parce que a terikɛ électricien dɔ de bɛ to ka n'a nɔfɛ yan tuma dɔ la. E bɛ ka nin bɛɛ ɲininkali kɛ ka da mun kan? E bɛ ka nin bɛɛ ɲininkali kɛ ka da mun kan? Ayi fosi. Walasa n'i ka patron donna wagati dɔw la n bɛ to ka na an bɛ baro kɛ. N y'a faamuya. E farati. E ma n bɛ yan. Ne ba a kɛra cogo di? Ayi a ma kɛ cogo la ne bɛ misi sare la. Awɔ a bɛ don. I tɛ nantigiya la muso in ɲɛna yan. I tun bɛ ka mun f'a ɲɛna? O dagadi dɔ i jigi sago kɔrɔ in a jɔlen de bɛ yen. I f'i yɛrɛ dɔn.